Radio sababu kanbagaw aw ni sɔgɔma a kulo bɛ aw ka radio so mandi la mais radio Royal FM sababu ye kanbagaw nɛgɛ kaɲa 8 sangaɲa 1 on tana gosira anw fɛ yan waati kilo filɛ ne dɔgɔni Sinɛ Siribe Bintu Sinɛ ale ka moto bala ni waati in na waati kelen o filɛ n'a ka musokɔrɔba Jan Bintu Siribe ka moto bala sɔgɔmada in na kulu sanfɛ waati kelen fana o b'an ka sɔgɔmada in na kunnafoni o lase waati o ko fɔ aw ye bakuruba kunnafoniw la ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ an ni 8 mars cɛ tɔ a tɛ tɛmɛ tile 5 bɔɲɔgɔnko kan labɛn bɛɛ lajɛlen sabatilen bɛ walasa an denmuso a n'an furumuso Madame Ouattara Assetou Bella Keita a bɛ ne bila filani dɛbɛ la an fɛ yan a Zegua silamɛya yiriwali fɛɛrɛba dɔ ye denmisɛnninw u k'u cɛsiri silamɛya la siratigɛ la n'Ala ma ko wɛrɛ kɛ karidon conférence bɛ ni o ye ɲininkali a jaabili ka kunnafoni di silamɛya kan Elhadji Ibrahim Kouyaté Marim ale fɛ conseil des ministres kɛra kunu o ye baaraw boloda conseil de cabinet min kɛra o kunaya bɔra colonel Assimi Goïta ye kunu ko ka maaw hakilila jigin dondaw la parati bɛ Mali la bi kosɛbɛ Mali kɔɔri bal coton o don na Mauritanie dugukolo ka kunu baladɔniya ka fɔ nafaba de bɛ bal de coton a bɛ taa jamana min ka port la o jaw bɛ nafa min sɔrɔ a la o de barika ka bon kosɛbɛ kɔrɔbarikaw fɛ ferrailler minnu bɛ yen kabini 2001 abobo Anador la a kɛra mankanba ye o dongo ferrailler o ni Kɔrɔwari gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ ko bɛn kɛra la kunungo o taara fan wɛrɛ fɛ Emmanuel Macron Faranskaw ka jamana ɲɛma a ye laseli kɛ kunu ko ni kunna ma diya kɛ ko diɲɛ bɛ yɛlɛma bolo wɛrɛ kan ka da ka ko Russie ni Ukraine ka kɛlɛ k'a kɔlɔlɔ ka bon kosɛbɛ a tiɲɛli ka bon wa da ma se a ka candidature ko ma kunungo kokura Ukraine kalayara kosɛbɛ b'anw hakilila k'a fɔ Kiev n'o ye Ukraine faaba ye k'a bɛ minɛ a ma minɛ fo kana se sɔgɔmada in na ma bakuruba kunnafoniw de filɛ kunnafoni min ni a bɛna lase aw ma balimakɛ Karim Sidibe fɛ an bɛ a bonya a n'a karama ta ka da Sinɛ Siribe ale ka musokɔrɔba Bintu Siribe kunnafoni kanubagaba don an b'a fɔ sɔgɔmada in na ka a waleɲuman dɔn ani 8 mars cɛ tɔ tɛ tɛmɛ tile 5 bɔɲɔgɔnko kan a bolo dara k'a fɔ n'Ala ma ko wɛrɛ kɛ o bɛna kɛ don kɛrɛnkɛrɛnlen ye an fɛ yan min bɛ ɲɛsin fɛn min n'o ye musow dancogo la don kɛrɛnkɛrɛnnen nin ma siratigɛ la Madame Ouattara Assetou Bella Keita a bɛ nin bila filani dɛbɛ la n y'a fɔ cogo min na tɔn dɔw nana u ka tickets minɛ a ka d'an ye tɔnda a bɛɛ lajɛlen kana tige tan minɛ minnu bɛ na o kɔfɛ ne farankan wɛrɛ sɔrɔla o ka ɲi tɔn dɔɔni nana sisan an kana tɔgɔfɔli k'a la tun ka d'a kan o ye fɛn min ni an bɛ waati min na comme sisan ɔ tɔn minnu n'u nana u ka fɛnw ta olu kɔni kɔnɛnen don n'Ala ma ko wɛrɛ kɛ nin don kofɔlen in kama wala Assetou Bella Keita 8 mars kana ɲɛnamaya an fɛ yan a ɲininen don Zegua musow bɛɛ fɛ an ka taa nin don kɛrɛnkɛrɛnnen nin kɛ ɲɔgɔn fɛ walasa an na se ka ɲagari o don wala service technique fɛn fɛn bɛ an fɛ yan compagnie de transport fɛn fɛn b'a an fɛ yan a bɛɛ lajɛlen kan k'u dan tɔgɔ la carte d'invitation sɔrɔ walasa baara in bɛ se ka ɲɛ cogo min na a y'a jigi min da Zegua kan
ni ɲɛnajɛba in bɛ se ka kɛ cogo min na ka ɲɛ wa o tilara k'a denfaya ta k'a di Badara Sirajɛ Kulibali ma sini ka jan morikɛ ni Ala sɔnna ma a taara Kucala k'i to ka taa Bamako a ka ca Ala fɛ a kan ka don an fɛ yan tile 2 in na silamɛya k'a sinsin a tɛ ɲɛ denmisɛnninw olu yɛrɛ kɔ an ka denmisɛnnin jɛkulu bɛ yan bi olu kɔni ka baara ɲɛsinnen bɛ silamɛya yɛrɛ sinsinni fɛrɛw ma an ka sigida la o siratigɛ la o kɛlen bɛ ka laseliba labɛn conférence hakili jagabɔ b'a la ɲininkali b'a la jaabi b'a la kunnafonidi b'a la o siratigɛ la o kɛlen bɛ k'o don kɛnɛkɛnɛ ka bɛn kalo ni tile 6 ma san 2022 a bɛ kɛ Elhaj Ibrahim Kuyate Malim ale de y'a conférencier ye ko kura a bɛna k'ale ka madrasaso o kɔnɔna na Mali ministre ka lajɛrɛ kɛra kunu colonel Assimi Goïta tun bɛ a ɲɛmaaya la lajɛrɛ min kɛra tarata don ni o tun ye ministre ka dantɔgɔ la lajɛrɛ o kunnaya bɔ o de kɛra kunungo colonel Assimi Goïta ale ɲɛ da sera fɛn caman ma kunu yɔrɔ kura kalo 3 tɛmɛni baaraw kɛra kɛcogo jumɛn na ɲanaba a ma ɲɛ a tɔ ye mun de ye bi walima ɲina kɛra mun kɔ o da sera o ma kunu o wulila ka min fɔ o sinsinna kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali taabolo kan bi tan ko maa bɛ Ala tanu n'a ye ka d'a kan ko basigi bɛ ka nale dɔɔni dɔɔni ko nka o t'a bali kuma dɔw fɔra a kuma ninnu maaw bɛ ka tɛmɛ a kan ko o dun tɛmɛ ka fɛnw tɛ a delila k'a jira k'a fɔ an kɛrɛfɛ jamana dɔw bɛ yen olu bɛ fɛ ka janfa labɛn Mali ma o janfa in u bɛ denmisɛnnin dɔw labɛn u bɛ cɛ dɔw labɛn k'o bila dɔɔni dɔɔni ka na dɔw bɛ na motow la dɔw bɛ na 10 tonnes kɔnɔ wa ko o bɛ na ka na don Mali la ka fɛɛrɛ kɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ dɔ la ka janfa labɛn ka ɲɛsin Mali ma o de la a jarala k'a fɔ kunnafoniw ka di kɛrɛnkɛrɛnnenya la dondaw la an yɛrɛ b'a la Zegwa an ye ɲininkali kɛ agent minnu bɛ donda la o y'a jira k'a fɔ ko min kamanagan b'u la o y'a ye k'a fɔ Ala k'an kisi k'an tanga dɔw bɛ ka don ni maa dɔw u yɛrɛ b'a dɔn maa ninnu man ɲi nka ni dɛnna ka don n'a ye ko kelen ka nafa ko ni a bɔra min na a laban ko a bɛna kɛ gɛlɛya ye don n'a nataw la maa ma sigi ni min ye o siratigɛ la fɛn min n'o ye an ka commissaire a ye hakilinadi kɛ ko u ka polisiw dɛmɛ baara la u ka faamaw dɛmɛ kunnafoni na n'o kɛra a ka ca Ala fɛ ko dan bɛ kari Mali la tuma tuma a ko bɛ gɛlɛya o la donda minnu ni Tɛngɛrɛla b'o la Zegwa b'o la Dibolu b'o la yɔrɔ caman b'o la ko u ko hakili to a la kosɛbɛ jamana bɛ bolo min kan tan bi k'a bɛ farati kɔnɔ n'an y'a kɛ k'a kɛ i n'a fɔ foyi tɛ yen a laban bɛna laban an yɛrɛ de ma yan o siratigɛ la ko ka hakilina yira kɛ dugu minnu n'olu ye fɛrɛncɛla dugu ye ko hakili to yɛrɛ la kosɛbɛ n'o tɛ taabolo min b'a la ta ko a man ɲi kurantigɛ cayara Bamakɔ mun de nana n'a ye an b'a ladɔnniya k'a fɔ Seydou Lamine Traoré hakɛto ni Lamine Seydou Traoré ale ye ministre min ka baara ɲɛsinnen bɛ kuranko ani jiko ma ale y'a jira k'a fɔ ko kurantigɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye Bamakɔ kuran tigɛra a tile 4 bɔɲɔgɔnko ɲɔgɔn kɔ min nana n'o ye falajɛ garabaliba min bɛ falajɛ tasuma de wulila o la a tasuma wulilen kɛra sababu ye kuransiraba min bɛ tɛmɛ falajɛ kunna ko a y'o jeni o jeni ko de kɛra sababu ye ni fiɲɛ bilara yɔrɔ min n'u b'a fɔ ko sirakɔrɔ haute tension ani kɔjalani kurantuguso ko fiɲɛ bilala wolu la o de la ko o nana ni kurantigɛba ye n'o tɛ ko ɲɛna Mali ye fɛɛrɛ tigɛ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ k'a damina mars kalo la ka taa avril kalo la ko kurantigɛba bɛ kɛ Bamakɔ wa ɲɛna ko kɛlen bɛ ka fɛɛrɛw boloda walasa o ɲɔgɔnna kana kɛ cogo min na ko o taara subahana mansin caman nɔfɛ kuranko nasiraw la laban in na yɛrɛ o ye laɲini kɛ Dubayi fɛ ko Dubayi bɛ nana ni mansinba dɔw ye
o kuram ko ni alama ko rega no na o sera yan gaban o ye kuram ko kon no ale nga ko an nali man wo kada ka machine nun ka bon abena doni ko bengan kun Mali ani Dubai ni ɲɔgɔn cɛ ni ko na mun nana na gɛlɛya ye fanga kɔrɔ minnu kun bɛ olu de y'a ko gɛlɛya kosɛbɛ o kɛra sababu ye Mali gouvernement kura in nana bengan min sɔrɔ olu de y'a yira k'a fɔ bengan tɛ se ka lasabati ka da kan ko Mali ka hɛrɛ t'a la o kɔntara sen kɛra o de kan sen kɛra o min kan k'o de y'a ko sumaya dɔɔni an sɔngo tɛ se kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali sɔrɔsiw u ye dankari kɛ ko kura terrorisiw la kunasini kana kunun na terrorisi maa 57 o de tumina ka u ka masin bɛɛ lajɛlen jeni colonel Isa Bagayogo ale y'a ja k'a fɔ tesi tɛ yɔrɔ ye yɔrɔ min ni bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la ka da kan ko n'i ye terrorisi ko mɛn a fama bɛ kɛ yɔrɔ min na kosɛbɛ o de nin yɔrɔ kofɔlen ninnu ye tesi tɛrɛ n'i y'a jateminɛ e b'a ye k'a fɔ tesi tɛ yɔrɔ min ni bɛɛ lajɛlen mako b'a la bi n'i ye o yɔrɔ wolo sɔrɔ a ka ca Ala fɛ ko o bɛ dangariba kɛ diɲɛ tɔ la a fɔra fɔ cogo min na o tesi an b'a ladɔnniya k'a fɔ colonel Isa Bagayogo ale taara ni ka taa dangari kɛ terrorisiw la nin yɔrɔ kofɔlen in na min fagalen o bɛɛ lajɛlen fagalen taara bɛn maa 50 ani maa 7 ma a kɛra kunasini kana kunun na Mali balde coton minnu tun bɛ tɛmɛ ka taa Korowari yan fan fɛ ani Senegal hana dun man ye k'a fɔ ko CEDEAO ye datugu Mali da la wa Mali fana ye fɛɛrɛ bɛ kɛ colonel Assimi Goïta ka laɲini na ko Mali ka o yɔrɔ sira kofɔli olu bila Mali balu u ka taa Mauritanie port la mobili 50 ani mobili 7 o de wulila o don ko k'i kunda Mauritanie kan wa o donna Mauritanie kilo 90 bɔɲɔngo bɛ yen o de ko ni sɛbɛkɔrɔ tiɲɛna kosɛbɛ sira tɛ o yɔrɔ kofɔliw la n'a bɔr'o la ko a tɔ ka nɔgɔn o nana jate bɔ Mali tun bɛ min di pɔriw ma nin yɔrɔ ninnu na ko Mauritanie ka taa ka fisa Mali ma ka tɛmɛ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kan san kɔnɔ miliyari 100 o de don wa wari bɛ na nacogo min na ko a nacogo ka di Faransi ani a bɛ bila jamana ninnu ka port la a ka di olu la kosɛbɛ ka da kan ko ni bal sera port la a bɛ tile o tile kɛ port la o bɛ tigɛ ka bɔ bal wari la ni bal fana sanna ni a kɔɔri sanna diɲɛ selikɛnɛma sugu fiyɛ la a wari bɛ bila Faransi de ka wagane kɔnɔ tun a bɛ bila ye fɔlɔ wa a bɛɛ di Mali ma dɔɔni wa ko a bɛ min kɛ pɔriw la misali la n'a bilara Abidjan port la a bɛ min kɛ o bɛ tigɛ pati k'o bila kɔrɔbarikaw kun nka Mali ta min bɛ yen o bɛ bila Faransikaw ka wagane kɔnɔ k'o di dɔɔni o colonel Assimi Goïta de nana o bɛɛ ye k'a fɔ k'o tɛ bɛn tugun coton min n'a bɛ taa la ni kɔɔri don a wari n'a a feerela kaban sanni feere yɛrɛ kɛra kaban k'a wari jigin Mali jiginɛ kɔnɔ a kana taa fan wɛrɛ si fɛ ko in gɛlɛyara kosɛbɛ ka da kan ko ja Mali ka hɛrɛ de bɛ nin cogo in na ta ka tɛmɛ fan bɛɛ lajɛlen kan Faransi ye taaliko kuma kɔni fɔ nka bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ni Faransi taatɔ don hakilina dɔ de b'a la o hakilinaw Faransi ye taaliko fɔ a ma tile 15 bɔ Azawad kɛlɛcɛw wulila ko olu mako bɛ Azawad jamana na kun jumɛn don o satikɛla an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko bɛ bolo min kan ni kunnafoni dira k'a fɔ ko Azawad jamana bɛnkan min taara Alger n'a o kɛra Alger bɛnkan ye accord d'Alger ko o waliyali n'o kɛra ko Mali bɛ tila wa Azawad jamana Faransi ko a bɛ taa min kɛ Azawad jamana fana a kɛlɛcɛw sema olu de farala ɲɔgɔn kan ka kɛ kulu ye o don ko a laɲini a kɛra février kalo tile 27 ko ni février kalo tile 28 tɛmɛna kaban ko olu tɛna bɛlɛ tugun Mali la kodɔn ko olu bɛ u ka Azawad jamana ko o labɛn o sabati bibi in na an b'a ladɔnniya k'a fɔ Mali gouvernement ko bɛɛ k'i hakili sigi a bɛ cogo min na comme sisan
mankan tɛ yen jamana kelen ko don min bɛ jamanadenya fɛ i ka to jamanadenya kɔnɔ n'a bɔr'o la ne nana i ta wɛrɛ ɲini a ko la o ko an bɛɛ lajɛlen bɛ yan n'a y'a sɔrɔ bolomada mun b'o la wa ko an bɛɛ lajɛlen bɛ yan ka d'a kan ko kuma man ɲi ko ninnu na min kɔni ka fisa o ye bɛn bɛ se ka na cogo min na jamana kɔnɔdenw o ni ɲɔgɔn cɛ Soumaïla Boubou Maïga Mali premier ministre kɔrɔ a furumuso ye lettre sɛbɛn kunun ko kura ko Soumaïla Boubou Mangɛnɛ fari kɔni sɛbɛkɔrɔ degunne bi kosɛbɛ wa ko ale ye kulo bɔ kosɛbɛ Mali gouvernement la ko k'a lajɛ ka hinɛ Soumaïla Boubou Maïga la k'a bila ni ka taa n'a ye furakɛli bolo kan nanzara jamana kan Soumaïla Boubou Maïga a bɛ bolo min kan bi ko polisiw bɛ se ka da la hali n'a sɔrɔ a bɛ dɔgɔtɔrɔso la o la ko a pasara bana kɔrɔ caman tun b'a la n'a tun b'o fura olu ta ko caman wulila ko k'a lajɛ ka sira di Soumaïla Boubou Maïga ma ko n'o tɛ a bɛ cogo min na gɛlɛya b'a kan kosɛbɛ o kunnafonidila kelew olu ye hakilina di nin kan Soumaïla Boubou Maïga ye maa ye maa min ni cɛ gɛlɛn don cɛ min don a tɛ siran fo ka tɔgɔ d'a la ko Mali yɛrɛ waraba walima Mali waraningana le tigre ko nin bɛɛ la kana bɔ a la ka farima lafiya ko nka ni bolo bɔra Soumaïla Boubou Maïga kan bi ka taa n'a ye jamana kɔ kan ko ni kunna ma diya an bɛ fɛn wɛrɛ bɛ Mali ko la min tɛ nin ye muso k'a ka kuma mɛnna nka an bɛ bolo min kan komi sisan o ye ka bilali ka taa furakɛli kɛnɛ kɛyɔrɔ la ko a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ Kɔrɔbarikaw fɛ yen fera ye a ma ladɔnniya k'a fɔ Kɔrɔbarika caman bɛ yen minnu sigilen bɛ Côte d'Ivoire olu kɔni ka baara ye nɛgɛ baara de ye u bɛ u ka yɔrɔ na dɔw bɛ Abobo Anadolu la a bɛ san 30 ni kɔ bɔ wa 2001 ko o yɔrɔ de nana di Ferayɛrɛ mɔgɔw ma k'u k'i sigi yɔrɔ kɔfɔlɔw la o y'a sɔrɔ Laurent Gbagbo ale bɛ jamana ɲɛmaaya la a ko Alassane Dramane Ouattara nalen ne nana yira sisan ko mako sera o yɔrɔ kɔfɔlɔw ma ko ka yɔrɔ wɛrɛ ɲini ka taa di olu ma o yɔrɔ dun ko ma bɛn Ferayɛrɛ nɛgɛbaarakɛla ninnu ma fiyewu o ye kalo damadama kɛ ɲɔgɔn na tile 2 yɛrɛ kɛra la kɛra mankanba ye fo jogini bɔra la dɔw yɛrɛ ko su bɔra la o ye ɲɔgɔn sama kɛ fo kana se kunu ma a nana ye k'a fɔ kunu Madame Kanja Kamara n'ale ye ministre Côte d'Ivoire jamana kan min ka baara ɲɛsinnen bɛ Côte d'Ivoire kɔnɔkow ani jamana wɛrɛ kɔnɔkow ɲɛnabɔli ma ale ye wulikajɔ kɛ kunu ka taa se Ferayɛrɛma ninnu fɛ ka d'a kan ale ye Abobo o maire de ye a y'a ɲini u fɛ ko baara de bɛna kɛ Anadolu la wa k'u k'a lajɛ ka bɔ Anadolu la ka taa yɔrɔ min n'o dir'u ma k'u ka taa yɔrɔ kɔfɔlɔw la minnu tun bɛ yen o ko k'o tɛ baasi ye nka bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ yɛlɛma a da ka di dɔ la ka tɛmɛ dɔ kan a da ka di minnu na olu sɔnna taali ma a da man di minnu na olu sɔnni bɛ gɛlɛya kosɛbɛ a laban ko a ko ma daminɛ fɔlɔ Paul Henri Daminba a ye kali kununko ko kura san 3 a baara daminɛna kabiri kunu ko o y'a ka siyɛniba bila ka na min b'a jira k'a fɔ yamaruya dira a ma jamana maracogo la san 3 kɔnɔna na Paul Henri Daminba a ka kuma ma caya a ye fɛn damadama ta dɔrɔn a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min bɛ yen o y'a ye k'a fɔ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ sisan ka lakana sabati Burkina Faso a dugukolo bɛɛ lajɛlen kan kelen filanan ko namara cayara kojugu Burkina Faso yuruguyurugu ɲɔɲalen tun don kosɛbɛ wa ko o wulikajɔ bɛ kɛ sisan nɔ baarada fɛn fɛn bɛ yen ka sɛgɛsɛgɛli k'a kan n'a y'a sɔrɔ dɛrɛmɛ kelen bɛ maa bolo Paul Henri Daminba ko k'i b'a sara saracogo bɛ kɛ cogo min na k'i b'a sara ko jamana in a tɛ se ka kɛ i n'a fɔ kɔrɔlen tun ale ka baara daminɛ in kɛra waga 2000 soba min bɛ yen ni o ye lajɛrɛkɛ soba ye a kɛra o kɔnɔna na wa kununko a ye baaraw daminɛ o y'a sɔrɔ a ye gouverneur n'o ye Fama Bonda 9 Bɔɲɔngo a y'o sigi Burkina Faso kɔnɔna na ka a ɲɛmaa bɛɛ lajɛlen kɛ sɔrɔdasiw ye olu ka fana ka baara daminɛna kununko Paul Henri Daminba fɛ o yɔrɔ kelen na an b'a ladɔnniya k'a fɔ Paul Henri Daminba a kɛra jamana ɲɛmaa yɔrɔ min ni sera dira ma waga 2000 la
ko o yɔrɔ kofɔlɔ la fɛn min n'o ye Thomas Sankara ale ka bɔnɛni min kɛra nin na 1987 o kiri ko bɛ sen na hali n'a sɔrɔ jalakiliw talen don nin waati in na ka ɲɛsin Gilbert Diendéré ale ni Blaise Compaoré ka fara tɔɲɔgɔnw kan ko segin bɛna kɛ o kiriw kan walima kiriw ko a bɛna daminɛ bi ko kura ka a se a dan na o baaraw o bolodalen bɛ bi Sénégal Macky Sall a bɛ sɔn ka datigi kosɛbɛ a ka angara dabaw la min kɛra maire ye tile fila in na Barthélemy Diaz Dakar maire kabiri Ablaye Wade ale bɛ fanga la a jalala k'a fɔ maa fa dɔ kɛra ko o y'a sɔrɔ Barthélemy Diaz ale bɛ maire la o kuma de nana wuli kokura k'a jira k'a fɔ ko ka sɛgɛsɛgɛ k'a la ka da ka min bɔnɛna nin na ko somaw ma sɔn wa Barthélemy Diaz ale ye kiri bɔ kunu o kiri o nana laban min ma o ye ale jalaki kaso la san 5 kaso ko a bila kaso la san 5 o kuma sɛbɛkɔrɔ gɛlɛyara kosɛbɛ maa min kɛra maire sisan yali n'a fɔra kokura ko ka taa kaso la o y'a sɔrɔ a ye kalo 6 ɲɔgɔn kɛ kaso la ka kɔrɔ o y'a jira k'a fɔ ko a nɔ to o la o waati n'a o ko nana segin o de la Barthélemy Diaz a ka avocat ko nin tɛ ko wɛrɛ ye kiriko tɛ ko kɛ bɛ Barthélemy Diaz de nɔfɛ walasa Macky Sall bɛ fɛ ka mandat sabanan min kɛ ko o fɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛtɔ filɛ n'o tɛ Karim Wade Sow fɛn min ye n'o ye Khalifa Sall ka fara Ousmane Sonko kan sisan kɔni Barthélemy Diaz ale fana donna la ko o minnu n'olu ye ŋaradabaabaw ye a bɛ fɛ k'i tɛgɛ da nin bɛɛ lajɛlen kan k'o bila kiri ka bolo kan yanni kalafiliko kuma o tɛ ni dun y'a jateminɛ ninnu ka wuli ka jɔ a ma nɔgɔn ka d'a kan n'a dana ninnu kelen ma a ko bɛ gɛlɛya kunu yɛrɛ tuma min na ni kiri bɛ kɛ Barthélemy Diaz a bɛ segin tuma min na ka taa ka so jamaba de tun b'a nɔfɛ o wurutilenba ka yira k'a fɔ Dakar kɔni Sénégal ko a bɛ fɔ fila la a don dɔ Emmanuel Macron a ye kuma ta kunu sɛbɛkɔrɔ kuma na kosɛbɛ a y'a jira k'a fɔ ko minnu bɛ k'a fɔ ko bi kɛra ko baga kɛra Russie jamana ma ko olu ma faamu ko Russie la de bira Ukraine kan ko n'a sɔrɔ bi kɛra maa kan ko bi kɛra Ukraine ni kan wa ko Faransi ka dɛmɛ bɛ taa Ukraine yɔrɔ la ko nka Emmanuel Macron ka kuma la k'o t'a jira ko o Faransi ni Russie jamana bɛ ɲɔgɔn na ko ka kumaw fɔ ka bɔ ɲɔgɔn na ko Faransi ni Russie jamana ti ɲɔgɔn na nka ko k'a dɛmɛ kɔni bɛ taa ka ɲɛsin Ukraine ma Emmanuel Macron ko kunungo ko diɲɛ yɛlɛmatɔ filɛ kɛlɛ min tun man ka kɛ fiyewu o kɛlɛ o de daminɛlen filɛ a ye tiɲɛ di minnu ko Russie jamana de kɛra sababu ye ni nanzarala yɛrɛ sɔrɔ Anglais jamanaw la ko o kɛra ko nka u bɛ kɛlɛ min na tan bi Ukraine kɛlɛ in ko a kuma ka se fo nin ma ka na kɛ kɛlɛba nin ye fo bɛɛ lajɛlen sen bɛ ka don a la Emmanuel Macron y'a jira k'a fɔ ko a kɔlɔlɔ a bɛ bɔ fan bɛɛ lajɛlen na ko nanzarala b'a kɔlɔlɔ sɔrɔ kojugu Faransi yɛrɛ b'a sɔrɔ kosɛbɛ gaz min bɛ ni yɛrɛ nanzarala yɛrɛ bɛ balo gazi min na o gazi fanba bɛ bɔ nin yɔrɔ fila de la Ukraine ale ni Russie jamana n'o tigɛra Union Européenne na ko a bɛ fɔ fila la ko fɛɛrɛ tɛna ye o la Emmanuel Macron a ye a jira k'a fɔ ko nin kɔlɔlɔ bɛ se fɛn caman ma hali essence min bɛ bɔ yɔrɔ min na essence k'a ɲɔgɔn sɔrɔ man di nka ko ni kɛlɛ kɛra nin kɛcogo in na ko a gɛlɛyara kosɛbɛ a kɔni y'a ja k'a fɔ ko Faransi kɔni k'a fɔ o ni Russie jamana bɛ ɲɔgɔn na ayi ko Faransi bɛ dɛmɛ de ta ka ɲɛsin Ukraine ma o ni ani Russie la bɛ ɲɔgɔn kɛlɛ la ko o tɛ kelen ye Ukraine bɛɛ hakili la k'a fɔ Kiev n'o ye Ukraine faaba ye k'a bɛ bi sura u ka duguba dɔ kɔni bin na Russie jamana ka sɔrɔsiw u tɛgɛ kɔnɔ kunu ka dugujɛ bi la nka kɛlɛ in a kalayara kosɛbɛ Ukraine kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kiev a faaba la a nana ye k'a fɔ
ninnu sigara ɲɔgɔn ma a mɛnna walima ko dɔw b'a kɔnɔ ko minnu ni o tɛ ko jɛlenbaw ye ko Vladimir Poutine m'a miiri k'a fɔ kɛlɛ bɛna se nin bɛɛ ma a m'a miiri k'a fɔ ko Kiev bɛ se ka tile kelen ka taa fila la ni Kiev ma minɛ k'a kun ma sigi o kan ale yɛrɛ tun ye Ukraine minɛli kɛ tile 3 bɔɲɔgɔnko n'a firila kan a b'a poro k'a bila a poroko filanan a ye ko Ukraine tun bɛ bi ale tigɛ nka a y'o minnu boloda a mana se ka kɛ ten ka d'a ka Kiev o minɛli gɛlɛyara kosɛbɛ dugu jukɔrɔ sira minnu bɛ yen dugu jukɔrɔ so minnu bɛ yen o kɛlen bɛ sababu ye bi kosɛbɛ ka gɛlɛya don Kiev ale minɛli la Rusi jamana sɔrɔsiw fɛ Rusi minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ Rusi kɔnɔko ani jamana wɛrɛ kɔnɔko ɲɛnabɔli ma ale y'a jira k'a fɔ ko Rusi sɔrɔsi min bɔnɛna nin na ka daminɛ ka na se sisan ma k'a bɛ t'i jɔ sɔrɔsi 453 bɔɲɔgɔnko la wa ko min joginna o bɛ t'i jɔ joginni da bɛ t'i jɔ maa 1000 sɔrɔsi 1000 a n'a kunkanfɛn kan maladɔnniya k'a fɔ maa min bolila ka bɔ Ukraine bi k'i kun da yɔrɔ wɛrɛ kan k'a bɛ t'i jɔ maa 1,000,000 ani dɔɔnin kan bi tan farafinna lakɔliden minnu bɛ yen Ghanayɛn b'o la Ivoiriyɛn b'o la jamana caman b'o la ko nin bɛ ka fɛɛrɛ kɛ k'u ka jamanaw yɔrɔ ɲini bi tan sigi ka fɔ o siɲɛ filanan o bɛna kɛ Biélorussie bi kokura ko kan fila o welelen don bi ka taa kili jagabɔ ko ka fɛɛrɛ kɛ kɛlɛ in na walasa kɛlɛ bɛ se ka sɔnsɔn cogo min na sigi ka fɔ ka sabati n'a y'a sɔrɔ nanzara jamana ani lamɛnnikɛw yɛrɛ tun tɛ min fɛ fiyewu o de kɛra kununko wula fɛ Vladimir Poutine ale y'a ka gazisaw sɔrɔ da fɛn fɛn n'a bɛ Rusi jamana kan a ye tɛgɛ nɔ bila k'a la kununko k'a di Chine ma wa o tun bɛ ka jɔ min na Emmanuel Macron gɛlɛya min b'a ko kɔnɔ ko o gɛlɛya de filɛ ka d'a kan ko n'o kɛra bɛɛ o kɔrɔ ko gɛlɛya min bɛna se nanzara jamana ma barika bɛ bonya kosɛbɛ wa ko ɲɛ kun bɛ nin de la nka k'a fɔ de ko Vladimir Poutine bɛna kɛ nin kɛcogo la maa caman tun ma sigi o kan Emmanuel Macron y'a ka kuma nin kɛ kunun bi dɔrɔn de fana b'a bolo yala a na kɛ cɛbɔ ye wa walima a tɛna kɛ cɛbɔ ye a da ma s'a ma kunun o y'a sɔrɔ a tarata tɛmɛnen a tun fɔra ko Emmanuel Macron a ka lajɛrɛ fɔlɔ n'o ye campagne fɔlɔ ko tun kan ka kɛ Marseille wa a mana se ka kɛ Marseille wa Emmanuel Macron a ye maaw to kunfana n'a ma kɛ candidat ye a tɛna bali maaw la bi ka d'a kan ka waati kɔnɔ sini juma o kɔni tile tɛ bɔ ka bi ni maa min ma kɛ candidat ye o ye o bannen o sin tɛna don a la tugun ka d'a kan ko Faransi sariya ye min fɔ o y'o de wa a dun tɛna fɔlɔ ale fana na ka d'a kan François Hollande fana kɛ nin cogo kelen pe in na an bɛ ɲɔgɔn bila yan ne bɛ aw fo ka walima dɔ ka fari ni Ala ma ko wɛrɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ n'Ala sɔnna ma nin kunnafoni kelen kɛnɛ kan bi su in na san'o cɛ o ye kan bɛɛ de ye aw kan bɛ o waati la hakɛto bɛ yen nka salama